أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبعد، سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. على بيتما كاي رسول لا إكراه في الدين. كربل تسلم يلا. ni bɛ silamɛya fɛ i bɛ don a la n'i t'a fɛ i b'a to yen nka i ka tɔɔrɔ kana se silamɛw ma ko Aidara e hakilila ye jumɛn ye n'a fɔra ko Mali bɛ kɛ silamɛ jamana ye e hakilila ye mun ye ne ti jamana si dɔn min bɛ Mali bɔ silamɛ jamana ya la bilahi bilahi. ni maa min ko Mali ka kɛ silamɛ jamana i b'a ɲininka ko silamɛ jamana de kɔrɔ ye a ka kɔrɔ f'u ye a k'a fa ɲininka min ko a ka kɛ silamɛ jamana a ba furu sirila silamɛw de fɛ ni ala ka sira ye kɛ silamɛ jamana ye an ka kɛ silamɛ jamana an balilen don mun na Mali la faamaw donna ni mun cɛ an ka diinɛ na mun musow durangolo bi yala i ɲɛ b'u la n'i ye muso durangolo natɔ i ɲɛ bɔ yen mɛ i jija i den kan'a kɛ i muso kan'a kɛ mɛ n'i ye walita natɔ ye i jɛngɛ a ma ban wa ne kelen ta tɛ jamana ye ni durangolo bɔla ko a bɛ yaala jamana kɔnɔ a b'a ka silipu don ka yaala kɛ i ɲɛ gɛrɛ i la Mali ye silamɛ jamana de ye Mali ye silamɛ jamana ye bolotigɛ kɔfɛ ko n'i minɛna jɛnɛya la ko k'i faga maa de bɛ minɛ jɛnɛya la silamɛya la jɛni bɛ minɛ jɛnɛya la Ala yɛrɛ ma sɔn maa ka minɛ jɛnɛya la anw ka sariya ko silamɛya i bɔra ka taa dugu kɔnɔ walima i taara foro la i nana sɔrɔ cɛ dɔ ni muso dalen don i ka so i ka dilan kan i nana sɔrɔ cɛ b'a sanfɛ a bɛ hakɛ to sariya ko di ko kana cɛ bugɔ kana nɛn dɛ taa seerew ɲini fɔlɔ fo seerew de kana seere 4 o 4 bɛɛ kana k'a fɔ juge ye ko n y'a dalen y'a kan gɛnya bi joli o bɛ k'i kɔ la i t'a fɔ n y'a dalen y'a kan dɛ a bɛ hakɛ to i b'a fɔ n yɛrɛ de y'a yaala hali n'i y'a dalen y'a kan sariya mago t'o la ko f'i ka fɛn yɛrɛ ye fɛn la a faamuna wa o bɛ se ka kɛ wa o bɛ se ka kɛ fo seere 4 k'o ye o bɛ se ka kɛ o tuma na Ala bɛ fɛ ka jɔn sutura de malgré cɛnikɛla don mɛ silamɛ setanɛ sera a la Ala t'i fɛ a ka malo n'Ala bɛ fɛ a ka malo kiiri bɛ kɛ tan hali cɛ yɛrɛ kelen ma nɔ cɛ bɛ se k'o ye wa ɲɛ b'u la i bɛ se k'o ye wa mɛ ko fo seere 4 bɛɛ k'o ye pour que sariya ka boli kan o tuma na o kɔrɔ ye ko Ala t'i fɛ o yɛrɛ ka kɛ sariya bolila minnu kan hadisaw de nana n'a ye n'o tɛ kuranɛ mun bɛ bɛɛ farala kɛrun tɛ yen k'a fɔ ko ka jɛnɛyakɛla kɛru k'a faga o tɛ kuranɛ yɛrɛ kɔnɔ a tɛ yen mɛ hadisaw ko kira y'a kɛ o ye parce que a bɛ Nabilayi Musa ka fɛn kɔnɔ kitabu kɔnɔ Tawureta kɔnɔ ko o farala kɛru kɛra ye a b'o o kɔnɔ k'a fɔ Ala ko n'a ye npogotigi sɔrɔ ka sɔrɔ a furulen don c'est-à-dire npogotigi min ma di cɛ ma fɔlɔ mɛ a ti npogotigi yala bilen ko a ka taa jɔ a fa ka da la ka gabakuru kɛ k'a kun ci a fa ka da la o de bɛ Tawureta kɔnɔ o de bɛ Tawureta kɔnɔ mɛ Alakira sɔlɔlɔ alaihi wa sallam a ye baara kɛ ni kiraw ka baara ye
yani fɛn dɔ kun ka da yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnlen ma o kɛra o mais an ka kuranɛ kɔni kɔnɔ farala kɛlu tɛ wa mali ye silamɛ jamana ye ne t'a dɔn u mago bɛ min na silamɛya la o n'u mago b'a la ko silamɛ jamana kafiri tɛ yen hali alakira tile la o ma kɛ hali kira tile la silamɛ jamana si kun tɛ alakira bolo kerecɛnw ti min kɔnɔ a tɛ kira ni kerecɛnw balola ani yahudiyaw balola a ka silamɛ jamana kɔnɔ alors mais munna an yɛrɛ n'u ti balo an ka kɛ silamɛ jamana ye an ka kɛ silamɛ jamana an balilen don munna mali la faamaw donna ni mun cɛ an ka diinɛ na mun musow durangolo bi yaala i ɲɛ b'u la n'i ye muso durangolo natɔ i ɲɛ bɔ yen mais i jija i den kan'a kɛ i muso kan'a kɛ mais n'i ye walita natɔ ye i jɛngɛ a ma ban wa ne kelen ta tɛ jamana ye ni durangolo bɔla ko a bɛ yaala jamana kɔnɔ a b'a ka silipu don ka yaala kɛ i ɲɛ gɛrɛ i la dulɔ bɛ min dulɔsow bɛ yan dulɔso tɛ min jamana kelen fɔ ye diɲɛ kɔnɔ ko dulɔso tɛ yen o ye jamana jumɛn ye diɲɛ kɔnɔ bi a fɔ hali ala kira tile la dulɔ tun bɛ yen kira ka silamɛ jamana kɔnɔ dulɔ tun bɛ yen se n'umaru ni dulɔ minna joli falen bɛnna aw ɲinɛ silamɛya u ma silamɛya kalan o u ye fɛn o fɛn kalan a t'a mɔgɔw nɛni don Seydina Umaru ni dulɔminɛw kun bi bɛn u binnen don a nana se dulɔminɛ diyanen ma a tɔ kan a ko e binnen don wa dulɔminɛ y'a kun kɔrɔta ka Umaru fa nɛni ko a binnen don e ko di Umaru ni min bɛ ɲɔgɔn fɛ a ko an ka taa Umaru mani ye ten a b'i minɛ de goya 80 bɛ taa k'i kɔ la mais nin ye Umaru fa nɛni a falen dulɔ la Umaru y'a to yen ka taa cɛ ko a ma ko Umaru hadu ma k'a la a ko siranna de ala ka hadu ye goya 80 ye mais a ye fa nɛni ne dimina n kɛtɔ k'a bugɔ n kana na bɔ ala ta kɔnɔ k'a kɛ a ye ne fa nɛni n bɛ n da sara ye ko o de la n y'a to yen kumana n bɛ fɛ k'a fɔ Seydina Umaru tile la dulɔ kun bɛ min o kumana aw mago bɛ silamɛ jamana jumɛn na ala kira yɛrɛ tile la dulɔ kun bɛ min kira ka sahabaw y'u min cɛ dɔ kun bɛ n'a fɛ yen tuma bɛɛ a b'i min f'u y'a tɔgɔ da himaru kira ka sahaba dɔ a b'i dulɔ min k'i fa n'a nana kira b'a fɔ i minɛ don dɛ o yɔrɔ bɛɛ kira b'a ka samara ta ko wala ko sahaba tɔ minnu bɛ yen bɛɛ b'i ka samaraw bɔ u b'a susu sini tuguni a b'i min ka t'i bi kira ka yɔrɔ da la dɔw y'a danga kira k'u kana danga k'u ka dugawu k'a ye k'u ka dugawu kɛ ala k'a bila o kumana e ko dulɔsow bɛ yan dulɔ kun bɛ min kira yɛrɛ ka silamɛya kɔnɔ alors mun don n'i ko jɛnɛyakɛlaw bɛ yan i janto i ka kurusi jala la kɛ min ka jugu jɛnɛya la n'i diyagoya la dɔ kɛ i ta bila i kun a ma ban wa kira ka sahabaw a fɔra aw ye ko kira ye faralakɛliw kɛ a ye faralakɛliw kɛ mun na jɛnɛyakɛlaw tɛ yan jaa kun bɛ kɛ kira yɛrɛ ka silamɛya tile la o kumana e ka silamɛya bɛna bonya kira ta ye wa a y'a to an ka dɔn mɛn an cilen don ka bila nin baara in na a n'an bɛ ala nɔfɛ u ka jan ɲɔgɔn na an yɛrɛ bɛ fɛ sa ka ganimɛ sɔrɔ ka mɔgɔw faa k'u ka nafolo cɛ o b'an kɔnɔ a n'an bɛ ala nɔfɛ u ka jan a to mɔgɔw ka lafiya n'i ye silamɛ ye ka ala ko kɛ mɔgɔw to yen i da ye ci fɔli ye mais mɔgɔw t'i lafiya a to mɔgɔw ka lafiya mali ye silamɛ jamana de mali ko ko ni 100 don a bi 9 bɛɛ ye silamɛya ye
an b'an ka faamaw fo u ye mawuludu dɔw some a bɛ sara u tilala ka denkundi some a bɛ sara ala k'u sara silamɛya da to ye an b'aw fo an ka kerecɛnw an b'a fo woli sɔnnaw ala ko n'a y'a bila o de ka ɲi nka n'a ko a t'a bila ci sera a ma dɛ an t'a fa neni an t'a ba neni n'i ta ma se silamɛya ma silamɛya ta ti sini ala kira wulila k'a jɔ yahudiya su ye yahudiya su natɔ kira wulila k'a jɔ mɔgɔ min y'i jɔ ka kafiri su bonya o bɛ kafiri ɲɛnama dɔgɔya n'a ta ma s'a ma n'ala y'an fara ɲɔgɔn kan don dɔ la an bɛ walanwalan di kɛlɛ yɛrɛ kun ye mun ye kira ye kɛlɛ minnu kɛ a sababu ye mun ye nka a ye don silamɛya la kelen t'a la a bina an kan an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲini a banna amin o la silamɛw a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye ɲɔgɔn kanu a ye yafa ɲɔgɔn ma a ye hinɛ silamɛw la a ye hinɛ kerecɛnw na a ye hinɛ bolisɔnnaw la Seydina Ali ka kuma dɔ ye Ali ɲininka a ko mun na e ye nin ɲumanya in kɛ i ye ɲumanya min kɛ dɔ dira kafiriw ma Seydina Ali ko k'o de bɛ kɛ o ko n'i ye ɲumanya kɛ yɔrɔ o yɔrɔ ko fila dɔrɔn kelen don imma akhun laka fi din aw naziruka fil khalqi ko i mana ɲuman kɛ yɔrɔ o yɔrɔ waati bi n'i y'a kɛ silamɛ ye o y'i balima silamɛ ye n'i y'a kɛ kafiri ye o y'i ɲɔgɔnna an fa adamaden dɔ ye u nana ka na an bɛɛ kɔ don ɲɔgɔn ma ko jagoya diinɛ a y'a faamu silamɛ bɛɛ ye kelen ye ni min banna o ye khawarijuw de ye mali ye silamɛ jamana ye dɛ mɔgɔ si kana aw nɛgɛ ka hakilila jugu don a la ko mali ka kɛ silamɛ jamana ye mali ye silamɛ jamana ye ka tɛmɛ makan kan mun na n ye musow jira a la o fo dugu ma fɔ sanfɛ a bɛ hijabu tigi filɛ bere taara nin dɔ fɛ mɛ makan tɛ ye jagoya ye n bɛna jamana dɔ tɔgɔ fɔ n t'a fɔ bilen jamana arabu jamana dɔ u ka président bɔra k'a déclarer ko ka mɔgɔ jagoya c'est à dire ka finifin don ko finifin don bilala bi u ka président de ye nin déclarer roi quoi roi y'a déclarer ko finifin don ti wajibiya bilen ko maa si jagoyalen tɛ i ka finifin don walahi musow de u ye min kɛ i b'a dɔn musow de donn'u ka so valise mɔgɔ kelen bɛ se ka bɔ ni valise 10 ye u b'u to étage kan de k'a fili ka jigin parce que a fɔra ko finifin don ti wajibiya bilen k'ale bɛɛ bloquera gouvernement de tilala ka mairie mɔgɔw wele olu ka sɔrɔ ka wuli sisan ka mobili baw ta camion baw u bɛ valise finifin valise cɛ k'a kɛ camion kɔnɔ fo ka taa dugu jɛ bɛɛ y'i da bɔ k'a fili parce que u tun t'a kɛ ala kama se kun t'u ye de mais anw taw disa ye kun minnu na bɛɛ b'a la ala de kama bere tɛ yen mugu tɛ yen anw bɛ maga ɲɛ o la c'est à dire ni mɔgɔ tigɛr'i yɛrɛ la tu es zéro farafin tigɛra a yɛrɛ la kojugu n donna diinɛ na nka fo n ka k'a siya ye non n'an bɔra yen dun an bɛ le 10 9e mois 2025 o mawuludu denkundi kɛnɛ kan nin yɔrɔ in na an ka fanga ala ye minnu bila an kunna bi an b'u fo u ka baara ɲumanw na mawuludu kɛnɛ in k'a daminɛ so fɔ yan fo ka taa bila a b'a fɔ cogo di wusulanda yɔrɔ la Tour d'Afrique u kelen bɛ ka finitigiw bila bɛɛ la
adamadenw kɔlɔsili ala kɔfɛ ani ko bɛ se ka kɛ bonya kɔnɔ mɔgɔw ni bɛ se ka kisi cogo min na fanga y'a cɛsiri a la u y'u cɛsiri jama in n'a bonya bɛɛ pɔnpiyew a bɛ fɔ olu ma cogo di ayiwa protection civile mɔgɔw ani mobili dɔ in tɔgɔ ye di o mɔgɔw a bɛɛ tɛ mɔgɔ kelen ye wa ayiwa isaafu mɔgɔw ne hakili a bɛɛ ye kelen ye o bɛɛ bɔlen don faamaw fɛ ko adamadenw bɛ se ka kisi ka kɔlɔsi cogo min a sara bɛ ala bolo n y'a fɔ n bɛ segin a kan anw ka taabolo kabini ala k'an da an da tɛ politiki la an da tɛ politiki la an yɛrɛ b'an yɛrɛ ɲini an ma tila an da la fɔlɔ anw da tɛ politiki la nka an bɛ bɔ yan kɔni alors ni ma ala ye yan mara di maa o maa ma anw ka balo kɔnɔ jɔyɔrɔ kelen dama de bɛ anw na n'i ye ɲuman kɛ k'i fo k'i ka ɲuman fɔ ni min ma ɲɛ ka kuma i fɛ i k'o dilan cogo ɲini anw ni yɔrɔ ye nin fangako la kɔni anw bɛ to nin kan anw t'i yɛlɛma ni jamanadenw degunna n'u y'a se anw ma an b'a s'u ma n'an yɛrɛ bɔra min kalama degun na jamanadenw kungo la an b'a s'u ma n'anw tɛ faama ye marifa t'an bolo bere t'an bolo nka an bɛ ala ka hima kɔnɔ o la anw niyɔrɔ ye ladili ni bilasirali ye anw ka kira y'o de fɔ Bukhari ko alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni maa min bilala kunna don min na a ka masakɛ ko a y'u labato ko hali n'u ye dan sago i kan ko a ye sabali a kan nin ye Bukhari ka kuma de ye mais n bɛ fɛ ka min fɔ nin yɔrɔ min bɛ karamɔgɔw la o ye bilasirali ye dɛ fo ni karamɔgɔ min mago bɛ fanga na n'i mago tɛ fanga na e t'i chaise ɲini ye o tuma na n'u filila a fɔ ni min fana ɲɛna o fɔ anw ta y'o ye mana mali fanga anw ka kado ye min ye a ye kɛ ladiri ye a ye tile a y'a ka baara kɔlɔsi jamana in sigi bɛ min kan a ma nɔgɔn ni min ye fanga sɔrɔ ko a b'a ta sara a kana sɔn n'u y'a su ka kɛ mɔgɔ minnu kan a y'a ɲɛɲini a y'a sɛgɛsɛgɛ yan'a ka nimisa kɛlenw na a y'a ɲɛma da a ka kow jateminɛ a y'a tulo majɔ a ka kumaw lamɛn anw ka ladilikan ye nin ye an b'a ɲini ala fɛ an faso mali ala k'a kɔlɔsi mali ala k'a kɔlɔsi ala k'an kɔlɔsi a kɔnɔ ala k'an kɔlɔsi a kɔnɔ faama minnu wulilen bɛ n'o ye tenitigiw ye u bɛ wo bɛɛ kɔnɔ u bɛ wo bɛɛ kɔnɔ u ye layidu ta an ye k'o bɛ faso bɔ bolo la an ka dugawu b'u ye u bɛ minɔgɔw la u bɛ jogin u bɛ faga malgré tout u bɛ saw cɛ la k'u bɛ mali bɔ bolo la an bɛ dugawu k'u ye ala k'u kisi ala k'u se aw ni ne an bɛ ka dugawu ye ala ka an ka mugutigiw se n'u ma se a man ɲi ala k'u se u bɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala ka don ni juguw cɛ an ka dugawu ye nin ye ala k'a minɛ n'an bɔra yen mɔgɔ caman y'i seko kɛ misiw dira sagaw dira an karamɔgɔ dɔ bɛ yen a ye ɲɔgɔmɛ 4 de di ɲɔgɔmɛ 3 dɔ y'a 4nan dafa bi u y'u seko kɛ u sara bɛ ala bolo ani ko jɔnni baramali mɔgɔ a tɔgɔ ye di o
o don wa k'olu fana ye bonyaw kɛ u bɛɛ sara bɛ ala bolo mɔgɔ caman de ye bonya kɛ mais bɛɛ sara bɛ ala bolo ko tetigiw fana ani jitigiw bɛɛ y'i seko kɛ mawuludu in na a bɛɛ sara bɛ ala bolo ala k'aw bɛɛ sara hɛrɛ la maa o maa ye dɔrɔmɛ don a la san wɛrɛ k'a sɔrɔ i b'i den gosi ko alihamudulilayi ala m'a kɛra ten ala m'a kɛra ten su in na n kun ye layidu ta aw ye mawuludu yɛrɛ su n ye layidu ta aw ye an bɛ yɔrɔ min na bi silamɛ karamɔgɔ bɛɛ n'i bɛ siran ala ɲɛ n'i b'i hakili kan an ka kan ka ɲɔgɔn to yen ka silamɛya yɛrɛ sauver silamɛya yiri ju bolo dɔ bɛ ne bolo ne bɛ ka kule ko a ye na yan a ye na yan bolo dɔ bɛ tijaniya bolo o bɛ ka kule ko a ye na yan bolo dɔ bɛ kadiriya bolo o bɛ ka kule ko a ye na yan bolo dɔ bɛ wahabiya bolo o bɛ ka kule ko a ye na yan ko ne ta ye tiɲɛ y a pas de problème mais ni jɛlɛtigi nana ko a bɛ jiri ju tigɛ dun a kan ka a ka yiri bolow bila a bɛɛ ka na ɲɔgɔn minɛ ka jiri ju alors silamɛya bɛ yɔrɔ min na bi a jiri ju u y'a caman tigɛ a ŋɛnɛ-ŋɛnɛna foyi t'a ni bi ni cɛ bilen ni ala yɛrɛ tɛ mɔgɔ min bɛ siran lahara ɲɛ i dalen bɛ saga kunun na i balima silamɛ kan ka bɔ i kɔnɔ i kan k'i ɲɛsin silamɛya yiri kɔlɔsili ma mais n'i ko ala b'a kɔlɔsi danga de b'i nɔfɛ ala ko k'anw de b'a kɔlɔsi n'a ye sɛbɛ y'an kunna a b'an dɛmɛ samakɛlɛ wulila k'u bɛna bin alikaba kan kira bangena o san de histoire dɔw la o don silamɛ tɛ yen aburahata n'a ka sama selen makan k'u bɛna alikaba ci ala ko jibirila ma jibirila ko ala ma a ko ala i b'a to i ka so ka ci ala i b'a to i ka so ka ci a ko jibirila ma a ko n kale n'an ka bonya na ni muwahidu cɛ kelen mun bɛ yen ou bien muso kelen c'est à dire n'o y'a sɔrɔ makan bɛɛ kɔnɔ cɛ kelen dama ko a dan bɛ ala la walima muso kelen bɛ yen o ko a dan bɛ ala la ko ni ala senkun ti don a la n ko min jɔ o muso kelen bɛna mun kɛ samakɛlɛ jama na n ko min jɔ o cɛ kelen bɛna mun kɛ samakɛlɛ jama na ni ala da kun ti don a la la ilaha illallah o tuma na anw de bɛ diinɛ in dɛmɛ mais o ma sɔrɔ min kɛ ala ko jibirila ma komi silamɛ kelen tɛ yen n'o tɛ n kun b'a ko to o bolo nka komi silamɛ kelen tɛ yen jibirila kana to n ka so ka ci o labanna cogo min na tarmihim bihijaratin min sijilin faja'alahum ka'asfin ma'kul an kila karamɔgɔw y'o fɔ ye a bɛ faamu o tuma na anw de bɛ silamɛ anw de ye ala ka kɛlɛdenw ye ka silamɛya kɔlɔsi silamɛya fɛnjugu bɛɛ fɔra a ma ko mɔgɔ faga diinɛ don waati hinɛ n'a sera ko a bɛ dan sago ko silamɛya y'o de ye ka bɔmu dɔ bisiri kɔnɔ k'a éclater k'aw bɛɛ faga ka kerecɛnw ka église ci ka taa bi boli batolaw kan k'u faga k'u bɛ boli bato ko silamɛya ti foyi fɛ a yɛrɛ kɔ kuma jugu foyi tɛ yen bi min tɛ ka fɔ silamɛya ma
mɛ n b'a fɔ aw ɲɛna bi walahi galon don b'a ɲɛ wa i bɛna ni dalilu de ye dalilu ye mun ye anw ka silamɛya ma minɛ nin fa bolo a karamɔgɔ m'anw tuubi a karamɔgɔ tɛ ciden ye u ka seko ma ci ciden ye kelen de ye muhamadu rasulullah kira kelen de cira an ma an bɛ ɲininkali kɛ yala o kira ko an ka mɔgɔ faga wa yala o kira yɛrɛ ye mɔgɔ faga wa o kira ko an ka mɔgɔ diyagoya i ka kɛ silamɛ ye wa o kira yɛrɛ ye mɔgɔw diyagoya ka kɛ silamɛ ye wa est-ce que joli tun b'o kira ka bamuru da la o de ɲɛ kan ka ɲini hakika la binkɛ bɛ silamɛya kan mɛ bi ma k'a kan silamɛ nafigiw minnu mako ko ganimɛ wali nafolo ɲininaw diyagoya fanga ɲininaw diinɛ tɔgɔ la olu de ye silamɛya tɔgɔ tiɲɛ diyagoya fo n ka mara kɛ diyagoya fo n ka nafolo kɛ n baara kɛ bali n ka wari sɔrɔ olu de ye silamɛya tɔgɔ tiɲɛ fɛnkɛ balu ka walifɛn cɛ ka k'u kun ni bamuru ye walima ni marifa ye n bɛna walawala i ye ne ka kumaw na n y'a f'i ye n'a ye dara ko n ko an y'a tɛntɛn tɛmɛ bɛɛ la k'a ban n bɛ fɛ ka mun fɔ an ka alakira ta o de cira an ma histoire bɛɛ bɛn kɛra min kan kira ye kɛlɛ joli kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔ a ye kɛlɛ joli kɛ a ka kiraya daminɛna a yɛrɛ si san 40 a bangena Makan a ye san 13 kɛ Makan kiraya la histoire dɔw ko san 12 o bɛ faamu histoire ko la san 13 Makan ka na san 10 kɛ Madina alors san 23 a y'o de kɛ kiraya la o san 23 in kɔnɔ kira ye kɛlɛ joli kɛ o san 23 in kɔnɔ a bɛ fɔ kɛlɛ min ma gazuwa el gazu a y'o 27 de kɛ ka kɛlɛ labɛn kira yɛrɛ b'a cɛ la kira yɛrɛ ka bamuru b'a bolo a faralen bɛ kɛlɛdenw kan an ka taa kɛlɛ kɛ u ko a y'o 27 de kɛ a yɛrɛ bɛ kɛlɛ la mais histoire wɛrɛ la u ko a ye 25 de kɛ histoire wɛrɛ la n bɛna tila k'a bɛɛ bɔ yɔrɔ fɔ histoire wɛrɛ la u ko a ye kɛlɛ 29 de kɛ a yɛrɛ bɛ min na a ko lakin el mashhur ko nin bɛɛ sɛgɛsɛgɛlen bannen kɔ ko a wulibali kɛra kɛlɛ 27 de ye kira yɛrɛ bɛ kɛlɛ min ɲɛfɛ a yɛrɛ b'a kɛlɛkɛyɔrɔ la a bɛɛ sɛgɛsɛgɛlen kɔ ko a kɛra kɛlɛ 27 o kɛlɛ 27 in kɔnɔ 9 b'a la fagali kɛra min na a ye kɛlɛ 27 de kɛ ka taa kɛlɛyɔrɔ la siɲɛ 27 mais siɲɛ 27 in bɛɛ 9 dama de b'a la su bɔra min na i n'a fɔ baduru kɛlɛ i n'a fɔ uhudu kɛlɛ i n'a fɔ handaku kɛlɛ i n'a fɔ khaybara kɛlɛ i n'a fɔ fatuhu maka ani hunain a faamuna a ko mais a tɔ minnu bɛ yen ko kira bɔra ka fara kɛlɛdenw kan ko mais kɛlɛ ma kɛ cɛw ma ɲɔgɔn sɔrɔ a la i n'a fɔ ghazwatu ashira
ani Tabuku o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw kɛlɛ ma kɛ tuma caman o bɛ taa sɔrɔ kafiriw b'olu la kɛlɛ ti bɔ ɔ kɛlɛ kɛra 9 de la nka saraya o ni gazuw fana ti kelen saraya kɔrɔ de kira ye kɛlɛdenw labɛn k'a ka sahaba dɔ nommé ka kɛ kɛlɛ ɲɛmɔgɔ ye k'u bila ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la mais a yɛrɛ ma taa a bɛ fɔ o ma ko saraya a yɛrɛ ma taa kɛlɛ min na mais ale de ye yamaru di u ka taa a bɛ fɔ o ma saraya o saraya min filɛ ko histoire sɛbɛnnaw ka sɛbɛnni na bɛn kɛra min ka a bɛɛ la k'o kɛra siɲɛ 60 kira ka kɛlɛ labɛn ko a ye taa kɛlɛ kɛ ko a yɛrɛ t'a la dɛ a ye cidenw de ci mais ale yɛrɛ ma taa ko o bɛnna kɛlɛ 60 ma ne ye question dɔ lasegin an ka ɲininkali ni jaabi la foro la n y'a dabɔ su in na de kama ɲininkalikɛla ko ne ma d'a la u ko an ka karamɔgɔ ne ka karamɔgɔ dɔ don ne ma d'a la n ka karamɔgɔ ye nin ko Haidara ma zonnuka bi an takuna mali jumhuriyatan muslimatan a y'a sɛbɛn cogo min a y'a sɛbɛn cogo min ne ka karamɔgɔ tɛ ni n ka karamɔgɔ min don mɔgɔ dɔw hakili ka dɔgɔ o hakili ka surun a bɛ se ka k'o dɔ ye ko Haidara e hakilila ye jumɛn ye n'a fɔra ko Mali bɛ kɛ silamɛ jamana ye e hakilila ye mun ye c'est grave a tɛ n dɔn mɔgɔ dɔ bɛ mɔgɔ dɔ nɔfɛ i t'a dɔn n bɛ fɛ ka min fɔ a ye hakilila la kodɔn na kuma dɔ bɛ yen a bɛ se ka fɔ siɲɛ 2 a bɛɛ ye tiɲɛ ye tiɲɛ fɔlɔ ye jumɛn ye ni maa min ko Mali tɛ silamɛ jamana ye an b'a fɔ i ye tiɲɛ fɔ nka ni mɔgɔ min ko tuguni ko Mali ye silamɛ jamana ye an b'a fɔ n ko i ye tiɲɛ fɔ fila bɛɛ ye tiɲɛ ye a bɛ dépend e y'a miiri cogo min na a bɛ dépend kuma bɛ fɔ sababu min na circonstance min na ne mana mɔgɔ dɔ ye k'a bɛ jigin mɔgɔ min kɔnɔ ko ka Mali kɛ silamɛ jamana ye k'o tigi kalannen don a tɛ silamɛya si dɔn yɛrɛ ne ti jamana si dɔn min bɛ Mali bɔ silamɛ jamanaya la bilahi ayi ne t'o jamana dɔn n bɛ fɛ ka mun fɔ yan musow lajɛ duguma ani sanfɛ a bɛɛ ye kisɛ biri k'a yɛrɛ sutura bere bɛ jɔn nɔfɛ o jeli y'u diyagoya a ɲɛfɔr'u ye u dara la u y'a kanu u y'a kɛ Ala kama ka sɔrɔ u ma wajibi Maka Madinɛ kisɛ bɛ musow kun na n'i ma biri i b'a ye sisan anw taw y'a kɛ Ala kama mais olu fɛ i tɛ se k'a bila de o ye diyagoya de ye o tɛ Ala kama ye anw b'u ɲɛ o la a bɛ faamu wa boye ni maa min ko Mali ka kɛ silamɛ jamana i b'a ɲininka ko silamɛ jamana de kɔrɔ ye a ka kɔrɔ f'u ye
aka fa ɲininka min ko a ka kɛ silamɛ jamana a ba furu sirila silamɛw de fɛ ni ala ka sira ye a ka fa ɲininka ni maa o maa ko ka Mali kɛ silamɛ jamana ye a fɔ t'i fa ɲininka i ba furu sirila jeliw fɛ a sirila silamɛya ka sira de kan hukumu dafalen a ma siri église la a ma siri boliso kɔnɔ o tumana yanni ka wolo i ba furu sirila silamɛw fɛ yan ye silamɛ jamana ye e yɛrɛ wololen don i taara église la ka t'i tɔgɔ da i fa taara i tɔgɔ da boliso la n'a kɛn tɛ k'a da misiri kɔnɔ a y'a da silamɛ jama de cɛ la yan ye silamɛ jamana de ye ni i fa sara a ka tiɲɛ bɛ tila cogo di église de b'a tila wa i fa salen i fa tiɲɛ bɛ taa tila boliso la wa Mali gouvernement de b'i fa tiɲɛ tila wa silamɛw de b'i fa tiɲɛ tila kuranɛ ko min lizakari mislu hazal unsayayn tribunal b'a tila wa cɛ niyɔrɔ fila muso niyɔrɔ kelen kuranɛ y'o de fɔ Mali tiɲɛw bɛ tila ten aw ko silamɛ jamana aw mago bɛ mun na ni misiri don misiri bɛna caya an ka so ye Mali la yan aw ko silamɛ jamana aw ye mun ye yɔrɔ dɔ la min tɛ yan a y'a fɔ u tɛna foyi f'u ye yɛlɛko dɔ kɔ parce que kabako da de don quoi ni dɔnni dɔgɔyara dɔrɔn i degera sitanaya ni ka dan saboli min kɛ o de bɛ to i la fo a bɛ alakira sɔlɔ salamu ka diinɛ tɔgɔ ci nin diinɛ dumanba in hinɛ ni makari diinɛ o de taara kɛ mɔgɔ faga ni joli bɔ diinɛ ye o de taara kɛ dangaden diinɛ ye kabini den ma wolo a b'a faw nɛni a n'a karamɔgɔw an ka bɔ yen o bɛ fɛ ka mun f'u ye k'u ka sow bolo tigɛ kɛ k'u ka jɛnɛyakɛla faga kɛ k'o de ye ala ka sariya ye o dama fara walimuso la o tɛ ala ka sariya ye hasidiya dabila o tɛ ala ka sariya ye a ye tile a ka mɔgɔkɔrɔbaw bonya o tɛ ala ka sariya ye a y'a janto a bangebaaw la o tɛ ala ka sariya ye e ma foyi ye ala ka sariya la sentigɛ ni bolotigɛ kɔ min y'i kunnafoni o sentigɛ ni bolotigɛ Seydina Umar san dɔ la u ye so o so minɛ Maka so o so minɛ na Madinɛ k'u b'u bolo tigɛ Seydina Umar ko a si bolo kana tigɛ amul majaha Seydina Umar a ko sonbolo ti tigɛ ɲɔ ma ɲɛ malo ma ɲɛ fɛn ma sɔrɔ n ti sonbolo tigɛ ɲinɛ Umaru ye sonbolo to yen n'i ye sonyɛni kɛ sariti de bɛ lajɛ a ye min sonyɛ a bɛ nisabu bɔ wa min yɛrɛ y'a sonyɛ silamɛ don wa silamɛ don wa kafiri bolo ti tigɛ fo n'a yɛrɛ ko a ye juge a ka fɛn na kafiri bolo ti tigɛ n'a ko ka bolo tigɛ jɔn de b'o bolo kana tigɛ ne de y'a fɔ ne m'a fɔ aw bɛ k'a faamu tiɲɛni sira min kan ne m'a faamu ten ne y'a fɔ a y'a faw ɲininka ne n'aw faw sigira nin kɛnɛ in kan ne y'a f'u ye a don Amadu Tumani de transition don an y'a invité a don Amadu Tumani yɛrɛ mana mɛn a y'a ka délégation bila ka na a y'an bonya ala ka hinɛ na Amadu Tumani y'an bonya an ka président o kuma na ne ko silamɛw k'a lajɛ cɛni bonyana u ye wali iziniw de ci Bamakɔ yan
wallahi u ye dɔw sigi u sen tɛgɛ kɔnɔ fo na ala y'u dɛmɛ y'o to u bɛ sa sɛgɛn na ka iziniw ci k'a nafolo bɛɛ cɛ ka walibitigiw cɛ ka bazɛn a tɔgɔ ye di pisiw cɛ ka taa kɛ ka misiriw kɛrɛ fa et puis sunkalo fɛ ne de y'a ɲini silamɛ ɲɛmɔgɔw fɛ ka alimami bɛɛ wele Bamakɔ alimami bɛɛ a don alimami 70 ni kɔ de tun bɛ yen a mɛnna dɔɔnin alimami 70 ni kɔ an y'u ko 500 ayiwa o tuma na ko alimami 500 a kuma mɛnna sa o ne hakili ma ɲi bilen an ye alimami bɛɛ wele a don vraiment alimamiw y'an bonya u nana président de la république a y'a ka cidenw bila ka na ne ko ne bɛ min ɲini transition président n y'o de fɔ n ko transition kɔnɔ mais aw ka tubabukan ko n'a ti fɔ transition président ma république président de la république anw b'an da fɔ tan anw da bɛ faamu ten anw tɛ politique maa ye anw b'a fɔ tan o kɛra min na Amatumani ala ka hinɛ na a y'a ka cidenw bila ka na ne ko bon an bɛ min ɲini silamɛw fɛ n'i ka carte d'identité bɛ dilan bɛɛ ka t'i ka carte kura dilan sisan i yɛrɛ k'a sɛbɛn i ka carte kan ko je suis musulman faama t'a kɛ dɛ e min ko i bɛ ala fɛ e yɛrɛ de b'a sɛbɛn i ka carte kan ko musulman n'an bɛɛ y'a sɛbɛn an da ka ten n ko ni musulman i minɛna suɲɛni n'a sɔrɔla musulman don teletigiw b'i wele i bolo bɛna da tele ka a jɔ mali bɛɛ k'a filɛ u k'a tigɛ n ko ni bolo fila tigɛra fo ka mali sa so ti minɛ a kɔnɔ bilen manil farti manil muhi manil nasir manil wahab manil jami manil kafi wahed o yɔrɔ la denmisɛnw a y'a faw ɲininka o yɔrɔ la a ka cɛkɔrɔba dɔw wulila ko ne bɛ ka fɛn fila don ɲɔgɔn na ko république islamique ko ani état islamique k'u kɔrɔ tɛ kelen ye ne ko an ma république islamique état islamique fɔ dɛ anw ko silamɛw de k'a sɛbɛn ko n ye silamɛ ye n'i ye suɲɛni kɛ i bolo bɛ mun na bolo fila mana tigɛ sondi minɛ bilen ne ye nin fɔ mais olu yɛrɛ de ko ne tɛ état islamique ni république islamique kɔrɔ dɔn k'olu pɛrɛnlen tɛ ka don o la ko hali ni faamaw sɔnna k'olu pɛrɛnlen tɛ bilahi aliyul azim